Vovinam Viet Vodao karate suguya do domi bora Vietnam jamana kan kana Mali la abe sandama do sisan a championnat d'Afrique tako Ronaldo minna bintene novembre kalon tletani segi san ba fem nani na Bamako Palais des Sports la abe kunche sibiri nata a fédération nyama dankan maître Boubacar Jaraka Fola Mali be sebaya na a kene kan anga lame Mali joro akabun kosobe parce que ni a jate mina ni kulonge mi ga kuma Mali ko nama joro floro atiteme flananga opini Afrique fédération fana jate mina Mali joro ka bo akono kosobe opi même profiter ka fo ni seninga ya assemblée générale bi obeke nyina obeke Mali antu ka a président Fali donc président Fali akila abe Burkina Bolo bon Mali be feki kambo Afrique président no fe o fana be ko ngono bon Mali centre rouge o lui amba fulma mettre o wolo vla de Mali la donc mettre ba to rouge to vena na Mali ko fana conseil de maître o fana be siga dama parce on fait un structuré fly il y a conseil mondial des maîtres et il y a fédération mondiale de Vovinam Viet Vodao Mali la Vovinam Viet Vodao mi rom na bi alla ko no ko sobe hal na yasro ali na 2007 na kuma imame me anga gringa jo rek kama Mali bekel no ka alla ko don ça veut dire min bana ni anga ministère de l'Aje en ramu fo kuma kono ni yoro la ani direction nationale des sports parce que ni ya oluka jijari do ça veut dire na yere mati ambolu de ka hukumu kono bon ma ko intani ko deni o kelino ko fanga nu ka vision a bedalimanga pour que anga sika queen ñemoya solo tugum an karate bolno ni yaaje dem nek fembe do bakono karate bakono taekwondo bakono close combat bakono aikido bakono ali shetan jebala ko mi amoyi la no de shetan jebala o be bala muru bala ibe sizo ka mo na kana o bala arbar bala ibe bien jamunu yi ka mununu o bala baton ere bala bere bala ni nya fo tugum na ka cha fen ni baye armation to la ni ya franyo en l'ensemble abe ba on tayin kono Maître Moussa Gendeba, Vovinam Viet Vodao, fédération directeur technique national Benyefoli Kanye, épreuve quand nous ya suguya ouye, nyonda obena keminuna. Demsenunga et programme à Dana et adultu taba Dana, Sandri Bleu Mokoroba, bon noyau fenetabe à Dana. Bon demsenunga épreuve minke et parcours enfant bala et kem coin bala, songlen mode bala, en taptu coin. Bon adultu ta niveau de la self défense féminin bien. Tamdaoube, Songlen Koutoube non, et Ani combat ni Liti. Bon, ni Noaruta de Nagalaje, Lamo Coin Bala, Ciseau Bala, Songlen Kim Bala, voilà, nous n'y quoi. Mousso Jorodou. Bon, Mousso Joro, bon, Mousso be compétit, tu as fait programme, belle, la Fonagara combat. Bon, en self défense féminin, Mousso, spécialement à Dana. Sinon, à fin, on doit que tu as fait Fonagara combat ni Liti là. Farafina jamana tani kelen de bena uni yorota nyonda ikene kan Bamako ya ni Mali ye jatigi ye VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selido.